Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sangare. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Suma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Wa sallim. Silamɛw, an bɛ Ala fo. O ka kan. Ka Ala barikada. O bi bɛn. Ka Ala waleɲuman dɔn. Wallahi. Sɔgɔmada in na, ni Ala sɔnna. Naam. Ka bɛn le 18. 11e mois. Naam. 2017. Tiɲɛ. Nazara kalo tile 18. Naam. San kalo 11 na. San 2017. Tiɲɛ. O don. An bɛ san cercle la. Ɲaso commune na. Naam. Dugu la min ye Koro Gelenbugu ye. Tiɲɛ. Sɔgɔmada in na, an nisɔn ka di. Kosɛbɛ. An fari fununen bi yan. Wallahi. Ni mun ye? Naam. An balakaw. Ba Jɛnɛba Kulubali a n'a ka jamakulu. Naam. Sɔgɔmada in na, u bɔra u ka denbayaw la. Tiɲɛ. Ka n'u sen jɔ an jatigila la. Wallahi. Ka na foli kɛ. Siga t'a la. N'an ye musoba ninnu y'an ɲɛkɔrɔ. Naam. An bɛ nisɔndiya. Tiɲɛ. N'an ye an ba ninnu y'an ɲɛkɔrɔ. Naam. An fari bɛ foni. Tiɲɛ. N'an ye an musow y'an ɲɛkɔrɔ. Naam. An fari bɛ foni. Tiɲɛ. N'an y'an dɔgɔmusow y'an ɲɛkɔrɔ. Naam. An fari bɛ foni. Tiɲɛ. N'an ye an buramusow y'an ɲɛkɔrɔ. Naam. An fari bɛ foni. Tiɲɛ. Sabu diɲɛ bɛ yɛlɛma ni musow de ye. Wallahi. Siga t'a la. Diɲɛ yɛlɛma baara o baara. N'i nana n'a ye dugu la. Naam. Walima sigida la. N'i bɛ fɛ ka diɲɛ minɛ. Naam. Ka dugu minɛ. Ka sigida minɛ. Naam. I gɛlɛya i ka musow minɛ. Ani denmisɛnninw. O ka kan. N'i y'olu sɔrɔ. Bɛɛ b'o kɔnɔ. Wallahi. Sɔgɔmada in na. Naam. An nisɔndiyara ni Koro Gelenbugu muso sanumaw ye an ɲɛkɔrɔ yan. Tiɲɛ. Ka na foli k'an na. Waleɲumandɔn foli. Tiɲɛ. Ka na foli k'an na. Barikada foli. Tiɲɛ. Ka na foli k'an na. Ala ka tiɲɛ foli. Wallahi. Ka na foli k'an na. Naam. Diinɛ ɲɛfɔlen foli. Tiɲɛ. Ka na foli k'an na. Dunan ni jatigi cɛ foli. Tiɲɛ. Ka na foli k'an na. Den ni bangebaa cɛ foli. Wallahi. Siga t'a la. Sɔgɔmada in na, an nisɔn ka di dɛ. Kosɛbɛ. Mura b'a yɛrɛ ɲini sisan sisan sisan. Siga t'o la. O ye tiɲɛ ye dɛ. Sangare. Kɔrɔ Gelenbugu an balakaw ko. Naam. Ko k'u y'a kɔlɔsi ni bɛna Koro yan. N bɛ cɛw de wele ko min na. Naam. Ko n b'a dogo musow la. Ɔ n'o kɛra ko mura bɛ minɛ k'o ye diyagoya ye dɛ. Nka ko n'i ye n sɔrɔ olu la. Ko mura tɛ minɛ. Ayiwa. Ɔ siɲɛ wɛrɛ ni min na. N tɛ dugutigi wele. Ayi. N tɛ alimami wele. Jatigiti wele. N bɛ an baw de wele. Ayiwa. Ɔ n'o kɛra. Ni Ala sɔnna n bɛna muranda. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Aw y'a fɔ dɛ. Ni Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ kɔni. Naam. Ne t'i sara cɛ foyi la. Ayiwa. Ne t'i sara cɛ la. N t'i sara alimami la. N t'i sara dugutigi la. Naam. N t'i sara hali Isa yɛrɛ la. Ayiwa. N bɛ ban dɔrɔn ka na. An balakaw wele dɔrɔn n bɛna nin don. Naam. Ɔ kana fɛn fɔ cɛ ye dɛ. An bɛna a kɛ. Sangare. Ɔ o la ni kɛnɛma sera yan. Aa Umaru, u bɛ fili ma dɛ. Ayiwa. Komi n bɛ se yan, o b'a sɔrɔ batiri yɛrɛ de banna pewu. K'a sɛgɛnnen don kojugu. Siga t'a la. Mɛ ni Ala sɔnna sɔgɔmada in na. Naam. A nisɔn ka di dɛ. Kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in ye kɛnɛba de ye. Wallahi. Aw de ye maabaw ye. Tiɲɛ. Aw de bɛ se ka dugu jɔ. Tiɲɛ. Aw de bɛ se ka jamana jɔ. Tiɲɛ. Aw de bɛ se ka diɲɛ jɔ. Tiɲɛ. Aw de bɛ se ka denw kɛ dugaden ye. Wallahi. Aw bɛ se ka cɛw kɛ maa ɲuman ye. Tiɲɛ. Aw bɛ se ka denw kɛ dagaden ye. Aw bɛ se ka denw kɛ bandi ye. Tiɲɛ. Aw bɛ se ka denw kɛ so ye. Tiɲɛ. Aw bɛ se ka denw kɛ maa faala ye. Tiɲɛ. Aw bɛ se ka denw labɛn. O tuma a ye to an k'a labɛn. Ayiwa, o ka kan dɛ. O ka kan. O bɛ bɛn yɛrɛ de. Kosɛbɛ. Denwolo mansinw don. Wallahi. Muso ka bon dɛ. Wallahi. Mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min donna silamɛya la, o ye muso de ye. A tɔgɔ ye Seyida Khadija. Muso mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min fagara silamɛya tɔgɔ la, o ye muso de ye. O ye Sumeya ye. Tiɲɛ. Musow tɛ kɔlɔnkolon ye diinɛ na dɛ. Abada. Siga t'a la. I b'a ye cɛw bɛ na ne foya kelen kelen fila fila. N'an ka fara ɲɔgɔn kan ka na. Ni musow tɛ o kɛ man ɲi dɛ. O man jan. O ka dɔgɔ. Dugu jeliw bɛna kelen kelen. Amadu bɛ fɔ Bakari kɔ. Yala bɛ fɔ Usumani kɔ. Umaru bɛ fɔ Bakari kɔ. Abasiri bɛ fɔ Yaa kɔ. I y'a ye. Walahi. I cɛw ne tɔgɔ ya. N y'a ye. Mais an balakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan. Sabu n'u farala ɲɔgɔn kan. Ko kɔnɔkulu jɛlen bɛ bin fɔ. Tiɲɛ don, siga t'a la. An balakaw an b'o fɔ. Walahi. K'o barika da. O bɛ bɛn. Ka dugawu k'u ye. Walahi. Ɔ nin ye an yɛrɛ dama baro ye. N'o ye muso baro ye. Kosɛbɛ. Cɛ wɛrɛ tɛ yan dɛ. An bɛna gundo bɛɛ fɔ bi. Fɛn o fɛn bɛ cɛko la. An bɛna furamugu n'a ma bi. Sangare. Musow kulo cɛw kulo t'a la dɛ. Ayiwa. Nin ni musow cɛ kuma ye. U n'a wasa bi. Ni Ala sɔnna. A ye cɛ minɛ cogo kɔni. An b'o de f'u ye bi. A ma ban dɛ. Ka cɛ yɛrɛ de k'i sago ye. An b'o fɔ dɛ. Ayiwa. An b'o furamugu ni hinɛ cɛw la. A bara hinɛ u la dɛ. Ayiwa. Cɛ mana fɔ koyi. Minnu nana kelen kelen de. Ɔ minnu nana o caman. N bɛ cadeau d'u ma dɛ. Kosɛbɛ u n'o ka kan. Ala k'an bɛ sɔn aw ma. Ami. Aw ka bon dɛ, aw ka bon, aw ka bon. Walahi, walahi. Aw ka bon. Anw ka sigi yan micro la. Anw k'a fɔ Ala ko n'aw tɛ o ti kɛ. Ayi abada. K'a fɔ dɔ ye waajulikɛla ye. Ko muso de y'a wolo. Siga t'a la. K'a fɔ dɔ ye karamɔgɔ ye. Muso de y'a wolo. K'a fɔ dɔ ye mori ye. Muso de y'a wolo. K'a fɔ dɔ ye président ye. K'a ba ye muso ye. Walahi. Siga t'a la. Siga t'a la. Aw de ka bon dɛ. Walahi. Mɔgɔ o mɔgɔ ye musow dɔgɔya, Ala y'i dɔgɔya. Siga t'o la o. Wa musow tɛ ko o ko la. Barika t'o la. Abada. Hali n'i y'a ye bamananw ka kɔmɔko ma ɲɛ sɔrɔ. Dɔ wɛrɛ tɛ koyi. Ko muso tɛ kɔmɔ ye. Denmisɛnnin tɛ kɔmɔ ye. O bɛ diɲɛ ko o ko la barika t'a la hali n'Ala ko tɛ. Alahu akibaru. A faamuna. An balakaw. Mɔgɔ o mɔgɔ y'u dɔgɔya, i y'Ala dɔgɔya. Tiɲɛ don. Kuranɛ bɛɛ. Ala ye muso wele de ko yatimɛden. Walahi. Yatimɛden cogo di? Aw y'a faw bila, a y'a baw bila, a y'a ka kabila bila, a y'a ka dugu bila, aw bolila ka na fɔ koro yan, aw bɛɛ nana mɔgɔ kama, a fa ti yan, a ba ti yan, a kɔrɔ ti yan, a dɔgɔ ti yan, aw nan bɛ cɛlasigi la, ni cɛ tilala k'e tɔɔrɔ, aw bɛ kɛ jigi tigɛ sa dɛ. Walahi, a jigi bɛ tigɛ a yɛrɛ la. Siga t'a la. Fanda banda yatimɛdenw de don. U y'u faw bila k'u baw bila an kama. Tiɲɛ. Mais o bɛɛ la cɛw dɔw tilala k'u tɔɔrɔ k'u ɲani. Walahi. Ka diɲɛ ko bɛɛ da u kan. Siga t'a la. Ni Ala sɔnna. Nin kɛnɛbaw ye dɛ. Siga t'a la. N'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛrɛ. N'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen kelen min na. A n bɛ to ka n dɛ ka dɔw fɔ. O ka kan, o ka kan. Yanni Ala ka wele cɛ n'o ye saya ye. Sabu an sigilen bi yan. Saya bɛna an bonya. Walahi. O tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. Cɛkɔrɔbaya t'a la. Ayi. Umaru bɛ taa. Sɔgɔsɔgɔ. Musokɔrɔbaya t'a la. Ayi. Umaru bɛ taa. Sɔgɔsɔgɔ. Denmisɛnya t'a la. Ayi. Umaru bɛ taa. Tiɲɛ. Kɔɲɔcɛya t'a la. Ayi. Umaru bɛ taa. Tiɲɛ. Kɔɲɔmusoya t'a la. Ayi. Umaru bɛ taa. Tiɲɛ. A ko dugu dɔw la. Ko ni mariage kɛra i fɛ. Ko i b'o san bɛɛ kɛ i tɛ taa kaburudo la. Hali ni maa sara. K'i tɛ t'o bila kaburu la. Ko kɔɲɔkɛ tɛ taa kaburu don. Dugu dɔw laada don. Ayiwa. Mais nin tɛ kabako dan ye. Walahi. O tuma o dugu an bɛ question poser. Ni kɔɲɔkɛ yɛrɛ sara dun. O tuma an bɛ question poser. Ni kɔɲɔkɛ fa sara dun. N'a ba sara dun. N'a karamɔgɔ sara dun. O bɛ kɛ cogo di de? O kɔrɔ ko kɔɲɔkɛ kana barika ɲini o la o. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i balokuyara. Ka sa. I ma dugukolo sen ka mɔgɔ dɔ da kɔnɔ. Ala ka k'i bila. Alahu akibaru. Tiɲɛ. Kabako. Mais ne ko ne ye kɔɲɔcɛ n bɛ taa kaburudo la. A ma kɔɲɔcɛ tɛ taa aw ka dugu la. A bɛ sa dɛ. O tuma kɔɲɔmuso tɛ taa aw ka dugu la. A bɛ sa. Cɛ bɛ ka taa kaburudo la. Walahi. Taa fiyɛ foyi t'i la. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko ale bɛ to ka taa kaburudo la. Ka taa ɲɛda su kan. K'a miiri jigin Ala la. K'a miiri jigin lahara la. K'a miiri jigin Ala ka don la. U y'a ɲininka ya Muhamadu. Munna i bɛ taa kaburudo la. Kira ko i laban ye so min sigi ye. Yanni i ka dɛsɛ. Taa i ɲɛ da o kan. N'o tɛ don dɔ i dɛsɛlen malolen b'o sɔrɔ yen. Walahi siga t'o la. Kaburudo ye so laban ye dɛ. O don. Ala k'an ta kɛcogo ɲɛ. Ami. Umaru. Naamu. Sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen bɛ maabaw ɲɛkɔrɔ. Walahi. N'o y'an balakaw ye. O don. E ma muso ye ko ba. Ba. An ka dugutigi tɔgɔ ye ko Saka. A tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye. Tiɲɛ. N'i bɛ fɛ k'a bonya. Komi Siyaka ye cɛ de ye. Bon cɛ valeur ni muso valeur tɛ kelen ye. Ayi. Pour que ka Siyaka bonya. F'i k'a fɔ ba. Siyaka. Tiɲɛ. Ba. Siyaka. Tiɲɛ. Ba in tɛ fa k'o bonya. Ba in ye bamuso bonya. K'o da Siyaka la. A faamuna. E ye kuma in faamu wa? N y'a faamu. Ba. E m'a mɛn ko baji ya? N y'a mɛn. Umaru i ye faji mɛn wa? Ayi ne ma faji mɛn fɔlɔ. Kelen. Ba ni fa ye kelen ye. Ayi kelen tɛ. Umaru. E ma baraji mɛn wa? N y'o mɛn. E ye faraji mɛn. Ayi ne m'o mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye wa? Ayi kelen tɛ. Umaru. E ma bafulu mɛn wa? E ye fafulu mɛn. Ayi ne ma fafulu mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye wa? Ayi abada. Umaru e ma barada mɛn wa? N y'o mɛn. E ye farada mɛn. Ayi ne m'o mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye wa? Ayi. Umaru e ma duguba mɛn wa? N y'o mɛn. E ye dugufa mɛn. Ayi n ma dugufa mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye. Ayi. Umaru e m'a mɛn ko karisa ye mɔgɔba ye wa? Karisa ye mɔgɔba ye i y'o mɛn. Ayi ne m'o mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye. Abada. Umaru. E ma wari ba mɛn wa? N y'o mɛn. E ye wari fa mɛn. Ayi ne ma wari fa mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye. Abada. Umaru. E ma Ala tɔgɔ ba mɛn wa? N y'o mɛn. Ka Ala tɔgɔ den mɛn. Mais est ce que e ye Ala tɔgɔ fa mɛn? Ayi ne m'o mɛn fɔlɔ. Umaru. Ba ni fa ye kelen ye. Abada. Wallahi ni foli. Wallahi an balakaw ye belebele ye. Tiɲɛ. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko ni cɛ o cɛ ye muso kelen furu. N'i y'a bɛrɛ bɛrɛ k'a tare tare. K'i ye jigi saba tugu. I ye muso jigi tugu. I y'a fa jigi tugu. I y'a ba jigi tugu. N'i ye muso kelen ta n'i y'a gɛn. K'i ye jigi saba cɛ. I ye muso jigi cɛ. I y'a fa jigi cɛ. I y'a ba jigi cɛ. Wa i ye kira yɛrɛ de Ala bɛ jigi cɛ. Wallahi. Allahu akbar. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko ni maa min banna muso furu la. K'i ma cɛw bɔ. K'i ma cɛw bɔ. Ayiwa. A ye furu kɛ dɛ. Cɛkɔrɔba bɛ yan. Cɛkɔrɔba bɔra dɛ. A ye furu kɛ dɛ. A ye furu kɛ dɛ. Ayiwa. O ko tɛmɛnen kɔ. Ni maa min ye muso furu. Ni muso ka tɔɔrɔ ku i la. A kɔrɔ k'e ni cɛ bɛɛ ka kan. Ni maa min ye muso furu. Ni muso ka tɔɔrɔ ma ku i la. A ka sɛgɛn ma ku i la. A ka ɲɛni ma ku i la. Ko diɲɛ cɛ bɛɛ ka fusa ni e ye. Subhanallah. Cɛ o cɛ ye muso bila k'a ka tɔɔrɔ ka bon. Kira ko cɛ bɛɛ ka fusa ni ye. Allahu akbar. Sabu n'i y'a bila a b'i tɔgɔ cɛ, n'i y'a bila a b'i lagosi, n'i y'a bila a b'i dɔgɔya, n'i y'a bila a bɛ cɛw lebu fɔ. Nka furu tali sariti bɛ yen, n'i y'a bila o kɔnɔ, o tɛ. Siga t'a la. Yarabi Ala k'an wula ja. Ami. O tuma i ye belebelebaw de y'an bolo. Tiɲɛ. Umaru. Cɛgana alimami. E y'o ko mɛn wa? Ayi. Umaru e y'a ye wa? Ayi. Munna musotigi bɛ kɛ alimami ye? Muso valeur b'a kan de. Walahi. Umaru. Bamakɔ bi. N'i ye cɛgana ye. Luwanse ko. A sɔrɔ man di dɛ. Walahi. Ko muso t'a bolo. Danaya t'a kan. Ayi. M'o dan t'a la. Ayi. A bɛ se ka taa su fɛ. A bɛ se ka taa tilema fɛ. A bɛ se ka taa wula fɛ. A bɛ se ka taa sɔgɔmada fɛ. Nka musotigi. Hinɛ bɛ y'a la. Musotigi. Makari bɛ y'a la. Musotigi. Jogo bɛ y'a la. Danaya sɛmɛ b'i la. Sabu danaya maa b'i bolo. Walahi siga t'a la, siga t'a la. Muso ye kulonkɛ fɛn ye. Ayi abada dɛ. Ayi. A kɛra dɔgɔya dɛ. Ayiwa. Kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko cɛ o cɛ. N'i ye hɔrɔnmuso bugɔ. A ɲɛda la. Ko f'i k'o jahanama kelen kɛ. Allahu akbar. Cɛ o cɛ i tɛgɛ wolo hɔrɔnmuso ɲɛ kan. Ko f'i ka jeni lahara. Kabako. Sangare. Mais kira ko ko falemuso ko tɛ dɛ. I ye falemuso dɔn wa? Ayi. Ni cɛ ko kelen muso ko kɛmɛ. Cɛ muso yɛrɛ ye musɔrɔ bɔ k'o siri a cɛla cɛ kama. A kira ko kuru t'aw fɛ. Ayiwa. A bɛ wolo. Tɔn ɲɛ misɛn. Mais n'o tɛ. Hɔrɔnmuso bugɔla. Tellement kira bɛ fɛ k'a fɔ an kana muso bugɔ. Kira bɛ fɛ k'a fɔ an kana muso nɛni. Kira bɛ fɛ k'a fɔ an kana an tɛgɛ bin a kan. Kira ko n'an b'a bugɔ k'an k'a bugɔ ni jalamugu ye. Jalamugu bɛ mun ɲɛ muso ɲɛ? Ayi foyi. O kɔrɔ ye ko kana bugɔ de. A faamuna. Sangare. Umaru o kɛra min kɛ. Numukɛ dɔ diminen. Ale nana jalamugu ta. A gabakuru don o la. Ko kira ko ko muso ka bugɔ ni jalamugu ye. Gabakuru bɔ a la jidenw. Ko n'a kɛ gabakuru mugu ye dɛ. O y'o ye. Siga t'a la. O tɛ jalamugu ye dɛ. Ayi o tɛ jalamugu ye. Ala k'an bɛn sababu ma. Ami. Umaru. Mɔgɔ o mɔgɔ nana kira sanuma yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam. A ko ya Muhamadu. Gɛlɛya bɛ ne la. Ya Muhamadu. Ɲɛni bɛ ne la. N ka wari bi tiɲɛ. Muhamadu. N ka baganw bi sa. Muhamadu. Ni gɛlɛya bɛ ne na. Kira b'a f'i ye. Yala muso b'i bolo wa? Ayiwa. N'i ko ɔhɔ, kira b'a f'i ye ko kɔri kɛ ne ka muso tɔɲɔ dɛ. Ayiwa. Sabu ko n'i y'o tɔɲɔ Ala t'i yɛrɛ k'i ye. Ayi. Moriya t'o la. Karamɔgɔya t'o la. Ayi. Kuranɛ kalan t'o la. Cɛ o cɛ ye waliden ta k'a tɔɔrɔ Ala t'i sago k'i ye diɲɛ na abada. Abada siga t'a la siga t'a la. Gɛlɛya min b'an na a dɔnnen don koyi. K'aw tɔɔrɔlen tɔɲɔlen to Ala t'i yɛrɛ kɛ dugu ye dɛ. Abada. Ayiwa. An ɲɛ nin na. Mɔgɔ min y'a fa bila i kama, mɔgɔ min y'a ba bila i kama, o de kan ka fɛn dɔ t'o ye sa. Walahi. A ye ma se ka foyi di ji bila o ye bilen. A n'o ye fɛn o fɛn fɔ i b'o ba neni. Cɛ o cɛ y'a muso ba neni, kira kun ye dagaden ye. I ye muso fa neni, kira kun ye dagatɔ ye. Tiɲɛ don, siga t'a la. I muso ba ye ba ye. Walahi. I muso fa ye fa ye. Mais dɔw bolo olu faden yɛrɛ de y'u muso ye. Tiɲɛ don. Nin kabako ye dɛ. Walahi. O tuma n'an bɛ Ala fɛ, n'an bɛ kira fɛ, an ka kɛ ninnu fɛ. Sabu ninnu bɛ Ala fɛ, ninnu bɛ kira fɛ, ninnu ka problème ye min ye dɔrɔn, wala n'u ma cɛ ɲuman sɔrɔ, tuma dɔw la sabali ti ɲɛ u bolo. Walahi. Siga t'a la. Nabila Musa alayhi salam, a taara Ala yɔrɔ la, a ko ya Ala min deli, Ala i ka ne sɔn sabali la. Musa ko kuma ma, Ala ko Musa ma ko kuma ma ɲa dɛ. Ko e kan ka ne Ala de wele ko n k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na. Sabu ni maa min ma sigiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ, hali ni sabalilen don Umaru, tɛnɛ ka sabali tarata, araba b'a sɔrɔ sabali taara. Walahi. Sabu sigiɲɔgɔn min bolo ɲuman tɛ. Ayi siga t'o la. Umaru, ne ye neni, e ne bɛ sigi la, e sabali la. Umaru ne y'i dɔgɔya, e ne bɛ sigi la. E sabali la. Umaru ne y'i bugɔ, e ne bɛ sigi la, e sabali la. Umaru ne ye tasuma ta, ko bɛna a da i sigilen la. Umaru k'e k'i sigi k'e ka sabali, o bɛ ɲa. Ayi, n bɛ taa sɔgɔsɔgɔ. Ayiwa i y'a ye. Ni Ala ye muso min sɔn cɛ ɲuman na, a ye diɲɛ dilan i ye, a ye lahara dilan i ye. Ni Ala ye muso min sɔn cɛ jugu la, a y'i jarabi dɛ. Tiɲɛ don. Nka ni muso min sera ka sabali, ka cɛ kolon mara, ka cɛ jugu mara, ka cɛ kunda mara, ni laadiriya ye, ni tilennenya ye, k'a ka hakɛw dafa, lahara don, i tilalen kɔfɛ Ala ta la, Ala k'i don alijinɛ na. Walahi, siga t'a la. Mais ni muso min fana, Ala y'i sɔn cɛ jugu la, ne ko a ka jugu fɔ n yɛrɛ ka juguya, i bɛ tila k'i yɛrɛ mago sa. Walahi. O to yen, o to yen, o to yen. Musow Ala de ye kumakan adressé aw la, ko a ka sabali. Ala y'a dɔn cɛw tɛ ɲuman kɛ aw la, mais Ala ko a ka sabali. Ala y'a dɔn cɛw tɛ ɲuman bɔ aw ma, mais Ala ko a ka sabali. Sabu sabali yɛrɛ kɔrɔ ye min ye, n ta ye cɛ ye, n jo bɛ ko la, ko n ka n da de, ko n ka muɲu, a bɛ f'o ma ko sabali. Walahi. Wa n'i y'o fɔra aw ni anw cɛ, aw ma k'aw ka sabali. Ala b'a dɔn anw yɛrɛw tɛ ɲuman kɛ a la, mais k'a ka sabali. Walahi, siga t'a la. Kɔrɔ Gɛlɛnbugu musow, n b'a fɔ. O ka kan. An ba minnu bɛ yan, an mɔmuso minnu bɛ yan, an yɛrɛ muso minnu bɛ yan, an dɔgɔ minnu bɛ yan, an buramuso minnu bɛ yan, an b'u fo. Walahi. U barika da. O ka kan. U waleɲuman dɔn. O bɛ bɛn. An ka sababu ɲuman min y'a to n ye koro sɔrɔ, Gɛlɛnbugu sɔrɔ, n'o ye Isa Kulubali ye, aw denkɛ ani aw mɔdenkɛ ani aw dɔw cɛ, ayiwa ani aw dɔw kɔrɔkɛ ani aw dɔw dɔgɔkɛ, n b'a fo. O ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. A n'a yɛrɛ ye nin ye, a nisɔn bɛ diya kosɛbɛ. Kosɛbɛ. K'a ye a baw sigilen filɛ nin ye, ale bɛ ka Ala ta f'u ye. Nin ye a musow sigilen ye, ale bɛ ka Ala ta f'u ye. Nin ye a mamusow sigilen ye, ale bɛ ka Ala ta fɔ. Nin y'a dɔgɔmuso n'a kɔrɔmuso sigilen, ale bɛ ka Ala ta fɔ. A Isa b'a dɔn ko dugu bila dilan. Walahi. Sabu a bɛ dilan n'aw de ye. Tiɲɛ don. N'a jɔra jɔyɔrɔ la. Aa n bɛna ko kuma caman dɛ. Siga t'a la. N'o tɛ cɛ ninnu kɔni. Ayiwa. Sangare. Cɛw kɔni. Cɛw kɔni. Ayiwa. A fɔ dɛ, a mana k'o y'a fɔ ko ni min na. Ko n ka sara o la. A k'a bɛ ɲɛnabɔ. Walahi u y'a fɔ. U y'a fɔ dɛ. Siga t'a la. Ni Ala sɔnna ni min na. N bɛ sara o la dɛ. Tiɲɛ don. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Ami. O ko n'an bɔra yen sa. Koro sogola saba. A musow. N b'u fo. O ka kan. Soba musow. Suro an bɛ wajuli la yen. Musow bɔra kosɛbɛ. Walahi. An bɛ musow ka kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. Hali ni fɛn wɛrɛw bɔra min tɛ musow ye. N t'o fɔ yan dɛ. Sangare. Musow bɔra. An bɛ musow fo. O ka kan. Danbɛlɛ musow. N b'u fo. O ka kan. K'u barika da. O bɛ bɛn. Kolo Gɛlɛnbugu musow. N b'u fo. K'u barika da. O ka kan. K'u bɛɛ don kiramantonya la. Walahi. K'a ɲini u fɛ an bɛ kɛnɛ min kan. Nin ye dugawu jaabi kɛnɛ ye. Tiɲɛ. An bɛ kɛnɛ min kan, nin ye Ala wele kɛnɛ ye, an bɛ kɛnɛ min kan, nin ye Ala tanu kɛnɛ ye, n'a kɛnɛ fɔr'i kɔ, lahara don i bɛ nimisa mun n'a kɛra n kɔnɔ. Walahi, siga t'a la. An bɛ sigi waati kunkurunin min kɛ, a man ca dɛ, nka lahara n'i y'a valeur lajɛ, aa kabako don dɛ. Walahi. Bonyaba don, tiɲɛ don, karamaba don. Siga t'a la. An balakaw, n'an bɔra yen sa. A denkɛ. Ayiwa ani an mɔdenkɛ. N'o ye Aliyu Sangare ye. O sigi b'a ɲɛkɔrɔ. Ka Ala ka diinɛ bara ci. N'aw k'a ma ko tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ɲɛmisɛn. O don. N'i ye ɲɔmugu kɛ tɛmɛ ɲɛmisɛnnin na. A b'a fɔ min ma ko lilɔn tɛmɛ. Walima ɲɛmisɛnnin. N'i y'a tɛntɛn. Mugu bɛ taa ka fan fɛ. Ɲɛɲɛ bɛ to. Ɲɛɲɛ tɛ fili dɛ. A bɛ kɛ siri ye. Mugu tɛ fili dɛ. A bɛ kɛ to ye. Tiɲɛ don. A bɛ kɛ mɔni ye. Walahi. A bɛ kɛ fɛn caman ye. Tiɲɛ. Anw bɛna nkalon ni tiɲɛ de tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na. Nkalon kan ka bila yɔrɔ min k'a bila yen. Tiɲɛ. Tiɲɛ kan ka bila yɔrɔ min k'a bila yen. Tiɲɛ don. Yarabi Ala k'an dɛmɛ. Amin. N'an bɔra yen. An bɔra yen. Musobaw n bɛ musoba dɔ ko fɔ a ye. Naamu. Muso sigiyɔrɔ in na. Muso belebeleba dɔ. N b'o ko fɔ a ye. O ka kan. Baasita Tarawele. Naamu. Ayiwa Barawele Tamaninkaw fɛ yen. Ba Madani Hayidara. Naamu. Furumuso sanuma. Ala ka hinɛ a la. Amin. O Baasita Tarawele. A balolen bi yan. Tiɲɛ. Sini kɛnɛ Ala k'o d'an ma. Amina rabi. O ye muɲu min ni sabali min kɛ Tamanin kɔnɔ. O ye cɛbonya min kɛ Tamanin kɔnɔ. Naamu. O ye walidenladon min kɛ Tamanin kɔnɔ. O ye waliden bɛrɛ bɛrɛ min kɛ Tamanin kɔnɔ. Naamu. O tɔnɔ. O nafa. Naamu. O barika. O yira. Walahi. Siga t'a la. Siga t'a la. Diɲɛ bɛɛ y'o ye. Walahi. I b'o fɛ o. Naamu. I y'a ye. I t'o fɛ o. Naamu. I y'o ye. Tiɲɛ don. O ye jɔnni ye? Seyidi Sarifu Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Belebele. Hayidara jinɛ don wa? Ayi. Kɔkolo don wa? Ayi. Mɛlɛkɛ don? Adama ni Awa den tɛ yan. O don. Baasita ni Ba Madani den. Mɛ mun y'a to n'a fɔra Hayidara bɛɛ b'a dɔn. Naamu. Nka n'an ko kuma dɔ la ko Sangare bɛɛ t'o dɔn. Ayi. N'an ko kuma dɔ la ko Jalo bɛɛ t'o dɔn. Ayi. N'an ko kuma dɔ la ko Sidibe bɛɛ t'o dɔn. Ayi. Ɲɛ bɛ ko la. Walahi. An balakaw. Naamu. Aw de bɛ den dilan. Tiɲɛ don. O tuma den bɛ dilan cogo di? Ayiwa. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Mugu tɛmɛ. Sabali. An balakaw a ye sabali dɛ. Ayiwa. A ye sabali. A y'a cɛw minɛ ka ɲɛ. Naamu. A y'u bɛrɛ bɛrɛ. A y'u ta ta. O ka kan. N'u juguman fɔ a ma. A y'u bɔ a tɔ kɔnɔ. Ayiwa. N'u y'a dɔgɔya. Naamu. A y'u wolo. Ayiwa. N'u y'a nɛni. Naamu. A y'u su. Ayiwa. A ye balimaya kalan. Naamu. A ka sinjiya kalan. A k'a janto a cɛw la. Naamu. A k'u labato. A k'u bonya. Naamu. A k'u bɛrɛ bɛrɛ. A k'u tare tare. Naamu. N'a bɛ kuma u fɛ. A kana bɛrɛ u kunna. Naamu. N'a bɛ ji d'u ma. A y'a ɲɔngiri. Naamu. N'a ye ji sigi ɲɛgɛn na. A y'a ɲɔngiri. Naamu. N'a b'u wele. A y'u bonya ni bonya ni tɔgɔ ye. Naamu. O ka kan o ka kan. A k'a n'a balimaw kalan. A kana sinji cɛ. Ayiwa o fɔ dɛ. A ye hinɛ denw na. Naamu. A ka denw bɛrɛ bɛrɛ. A ka kɛ waledenw fɛ. Naamu. Muso o muso tɛ i dɔgɔmuso den fɛ. Walima i kɔrɔmuso den fɛ. Ala tɛ hɛrɛ k'i ta. O tiɲɛ dɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. A kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Gɛlɛya bɛ ban. Pewu. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Sɛgɛn bɛ ban. Tiɲɛ. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Ɲɛni bɛ ban. Tiɲɛ. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Den barikama bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. N'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Maa ɲuman bɛ caya dugu la. Walahi siga t'a la. O tiɲɛ dɛ. Walahi. An bɛ min ɲini aw fɛ. Naamu. Hali bi o ye hinɛ ye. Siga t'a la. O ye makari ye. Walahi. O ye jogo ye. Tiɲɛ. A ye sabali. Naamu. A ye cɛw bɛrɛ bɛrɛ. K'u tare tare. Walahi. N'a bɛ kuma u fɛ. Naamu. A ye kuma u fɛ ni sabali ye. O ka kan. A kana fɛrɛ cɛw kunna. Ayi o man ɲi. A kana fɛrɛ cɛw kunna. Ayiwa. Wa a ma ban dɛ. A kana doni da cɛ kun. Naamu. A tɛ se min kɔrɔ. Ayiwa. N'a ye min d'i ma. O bɛ se ka min kɛ. Naamu. Ni nisɔndiya ye. Ni yafa ye. Naamu. O ɲɛnabɔ kana joona. I ka teriw bonya. Naamu. I ka sigiɲɔgɔnw bonya. I ka dugu maakɔrɔw bonya. Naamu. Don min n'i tɛ yan. An n'a fɔ. Walahi. Wa don min n'i tɛ yan. Naamu. I n'a ye kaburu la. Siga t'a la. Don min n'i bɛ yan. Naamu. I yɛrɛ n'a ye i denw na yan dɛ. Siga t'a la. O tiɲɛ dɛ. Walahi. O tuma. Naamu. Muso ka sabali. Muso ka muɲu. Naamu. Ala ko. Ni muso sabalila. Naamu. Ni muso muɲuna. Ka Ala ta kɛ. Naamu. Ka kira ta kɛ. Sara wɛrɛ foyi t'a la. Naamu. Fo alijinɛ. Walahi. Mɛ diɲɛ yɛrɛ la yan. Ala bɛ den d'i ma. Naamu. I den. O b'i ta. Tiɲɛ. Barikama. Den wasalen. Walahi. Wa n'i ma den sɔrɔ diɲɛ na. Naamu. O kan'i jigi tigɛ koyi. Ala b'i wale den dɔ bila ka na. Naamu. O b'i bɛrɛ bɛrɛ. O b'i ta. Tiɲɛ. O b'i yɛrɛ wolo den a t'i tɔɔrɔ fiyewu. Walahi siga t'a la siga t'a la. Nka foyi t'o k'i la dɛ. Sabali. Siga t'a la. A ye sabali. Ayiwa. A y'a muɲu. A ka yafa ɲɔgɔn ma. O ka kan. Wa a yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ. A ka ɲɔgɔn bilasira. A k'a janto a jogo la. A k'a janto a denmusow la. A k'a janto a denkɛw la. A ka dugawu k'u ye su ni tile. A ka yafa u ma. A k'u bila sira ɲuman kan. A kana dimi denw kɔrɔ dɛ. Ayiwa. O man ɲi, o man ɲi. Ayiwa. E den tɛ fɛn dɔ dɔn, e y'o dɔn. I bɛ se k'a bagabaga nka ni dimina. Fo ka taa se daga ma. O y'a kɛlen yɛrɛmugusa ye. Walahi. N'i y'i den daga ko Ala k'a ta tiɲɛ. Ale bɛna e lamɔ de sabu i bɛna taa lahara a sɛgɛ kɔnɔ de. Walahi. Jate la. Ɔ n'o ta tiɲɛna. I ta bɛ caya sɛgɛ kɔnɔ dɛ. Walahi. Siga t'a la. A ye dugawu k'a denw ye. O ka kan. A ka dugawu kɛ walitaw ye. A bɛ seli yɔrɔ o yɔrɔ. A ye dugawu k'a cɛw ye. A ka dugawu k'a ka dugu ye. A k'a k'a ka cala ye. A k'a k'a cɛw ye. A k'a k'a denw ye. A k'a kɛ walidenw ye. A k'a kɛ jamana ye Mali. A bɛ minɛ. Walahi. N'a ye dugawu kɛ a bɛ minɛ dɛ. Siga t'a la, siga t'a la. Ni ye wuli jama sa ko taa wuli ni. O siɲɛ 100. Umaru e ye 100 kɛ. A ɲɛnabɔra. Umaru n'an balakaw ye 15 kɛ. A bɛ ɲɛnabɔ. Siga t'a la, siga t'a la. Ko ka di Ala ye kojugu. Walahi. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la o. Alahu taala ye muso bonya. A tɛ ko o ko la. Barika t'o la. A tɛ ko o ko la. Daga t'o la. A tɛ ko o ko la. Kisi t'o la. A tɛ ko o ko la. Tɔgɔ t'o la. Walahi. Siga t'a la. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Wa faama o faama. I ka faamaya k'a cɛ tile kelen. Aw de bɛ se k'a kɛ. Walahi. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'o la. Hali sini dugu ma. Ni musow ko an tɛ président fɛ. A tɛ si an kɔnɔ koyi. Ayi a tɛ si. Siga t'a la. Cɛw bɛ ban a la. K'a nɛni k'a dɔgɔya. Foyi. Foyi. Nka ni musow farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ yɛlɛ kulubaw la woyo. A bɛ jigin dɛ. Walahi a bɛ jigin. Siga t'a la. Musow ni foyi tɛ kɛ ɲɛ. Ayi. Mɔgɔ o mɔgɔ y'o dɔgɔya Ala b'i dɔgɔya. Walahi. Ɔ burusi kɔnɔna na sa. Cɛ dɔw musow fana tɔɔrɔ kojugu. Musow jɛni kojugu. Walahi. O fɛn ye min cɛ ka jugu. Siga t'a la. Aw fila bɛ cɛ kelen kun. Muso a ye sabali. Ayiwa. A ka bɛn. A saba bɛ cɛ kelen kun. A ye sabali. A ka bɛn. N'a ye den sɔrɔ. A bɛɛ den don. Tiɲɛ. A b'a bɛɛ ta. Walahi. Nka ni a ye den sɔrɔ. Ne ko ne ta tɛ. E y'a ɲini k'a mago sa. Ni hɛrɛ sɔrɔla. A ye k'i y'a la dɛ. Siga t'a la. Wa n'a ma hɛrɛ sɔrɔ. A bɔnɛ ti f'i kɔ dɛ. Ayi. Ala k'an to sabali la. Ami. Ala k'an to muɲu la. Ami. Ala k'an to kisi la. Ami. Ala k'an to taga la. Ami. N bɛ fayida dɔ di. N'an ko saba ka ɲɔgɔn na. A tɛ d'an ye. N b'a di an balakaw di valeur kama. N bɛ Umaru. N'a danna cɛw ma. N b'a to kɔnɔ. Tiɲɛ dɛ. Ayiwa. Sangare. N b'a to kɔnɔ. An balakaw. Naamu. Ni e den b'i bolo su fɛ. A bɛ kasi la. Naamu. Dɔw ko mɔgɔ jugu don. Dɔw ko suba don. Dɔw ko dabalijugukɛla don. A ba bɛ sunɔgɔ la. A tɛ ka da fiyewu. A bɛ kasi la. Fari ka kala. Bolo bɛ k'a dimi, kɔnɔ bɛ k'a dimi, fɛn bɛɛ b'a la. E yɛrɛ t'a dɔn min yɛrɛ kelen b'a la cogo. Umaru. Bɔ kɛnɛ ma. N'i bɔra i ka du kɛnɛ na. I ɲɛ mana da fɛn fɔlɔ min kan. Umaru hali n'o bɛnna finikolon ma. A e ko tɛ dɛ, an balakaw ko. An balakaw hali n'o bɛnna finikolon ma. O dɔɔnin fara. I ka n'a daji. I k'a kɛ ka den fari susa. O yɔrɔ bila a bɛ sunɔgɔ. Alahu akibaru. Hali n'a kɛra kalama ye. I mana bɔ dugu kɔnɔ dɔrɔn. I ka bɔ da fɛ. I ɲɛ mana su fɛn fɔlɔ min kan. Hali n'o kɛra dɔgɔbolo min dalen ye. Taa dɔɔnin fara o la. I k'a bila jinin dɔ la. I b'o jinin kɛ ka den fari mun. A bɛ sunɔgɔ o yɔrɔ la. Alahu akibaru. Sangare bari. Ni nin n'an balakaw ma han. Cɛw kɔni bɛ se k'u jan ka dɔw ta. Nka a dira an balakaw de fana. Ala ka nin diɲɛ. Amin. A dira olu de ma. Siga t'a la. Sabu n'olu tɛ fɛn o fɛn na foyi ti ɲɛ. Siga t'o la. Ninnu kɛra misaliya ye bi dɛ. Yarabi Ala k'an dɛmɛ. Amin. N bɛ tila ka dugawu k'u ye. O ka kan. N bɛ dugawu k'u ye. O bi bɛn. N bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlenba k'u ye bi. O nisɔndiyara. Walahi. N nisɔndiyara n fari fonina. Tiɲɛ. N nisɔndiyara n kɔntannen don. Tiɲɛ. N nisɔndiyara n sewalen don. Tiɲɛ. N nisɔndiyara n fari walawalalen don. Tiɲɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ bana nana. N nisɔndiyara bi an bɔra ka ninnu ye dɛ. Walahi. N fari foninen don. Tiɲɛ. N ye dɛ. Siga t'a la. N bɛ dugawu k'u ye. Sijɛ ni kɛnɛya. Mɔgɔ min bɛ ni lafiya. Ani barika ni kisi. Ani sabali. Ala k'o d'an ma. Amin yarabi. Ko den bɛ minnu na Ala k'a wuli ka b'u la. Amin. Ninnu bɛ minnu na Ala k'a wuli ka b'u la. Amin. Bana o bana bɛ an la Ala k'a wuli ka bɔ an ma. Amin. Ala k'a wuli ka bɔ an ma. Amin. Ala k'a wuli ka bɔ an ma. Amin. Yarabi Ala ka denmisɛnninw balo. Ala k'u balo ci d'an ma. Ala k'u barika. Ala ka dugu in kisi. Ala ka dugu in tanga. Ala k'a n'a sɔrɔ bɛɛ. Yarabi Ala k'a n'a sɔrɔ bɛɛ. Ala k'a n'a sɔrɔ bɛɛ. Den barikama kɛra muso ye. Ala k'a nɔgɔya n'a ye. Ala k'a nɔgɔya n'a ye. Sijɛ ni kɛnɛ ka wele mana lafiya. Ala k'a d'an ma. Hinɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye. Ala k'an bila a kan. N'an bila an kan. Ala k'an bɔ an kan. Ala taama silamɛ su. Ala ka sɔrɔ k'u ma lafiya ye. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala k'an jidi, Ala ka tɛmɛ d'an ma, Ala ka tɛmɛ d'an ma, Ala ka diɲɛ d'an ma, Ala ka jama ka lahara d'an ma, Ala kana mun fa, a bɔra ka so, ka karamɔgɔ fo, yɔrɔ jama ka kɛ baramiya ye, Ala ka kɛ damuya ye, Ala ka kɛ kisiya ye, Ala ka kɛ nɛɛmaya ye, i ta min kɛ kuma wɛrɛ n'an sera Ala ka hɛrɛ k'a ye, Ala k'an n'a kisi, Ala k'an n'a saba, Ala ka kuma d'o ma, a ye kuma min bɛɛ, kira n'a zuruw kama, Ala ka jamana basigi, Ala ka jamana kisi, kira yɛrɛ kama, aw yɛrɛ bonya kama, sallallahu alaihi wa sallam. O la an bɛ ŋaniya siri bɛɛ b'i ka amina ko don. An bɛ kɛnɛ min kan, n'an ye fɛn o fɛn fɔ yan, n dalen b'a la, Ala b'a diya. An bɛ min min la, a don. Musow yɛrɛ hɔrɔnma kama, i ka so sara ko bila. O tuma n'an ɲɛna an bɛ boli la, an bɛ sɔrɔ ka kuma kira saba kan. N'an taara wele o fɛn o fɛn o kɔfɛ, o ye barika ni kisi. Yɔrɔ bi Ala ka barika k'an ye, Ala ka kisi k'an ye, kira hɔrɔnma kama, sallallahu alaihi wa sallam. Bɛɛ k'i ka ami don. Ayiwa. Ayiwa, an ɲinɛna min kɔ, Ala k'o bɛɛ fara a kan. Amin. An ɲinɛna min kɔ, Ala k'o bɛɛ fara a kan. Amin. Ala ka dugu yɛrɛ kisi k'a tanga. Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. الحمد لله رب العالمين. Amin. الرحمن الرحيم. Amin. مالك يوم الدين. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ala k'an minɛ, Ala k'an sago k'an ye, Ala k'an bonya, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala kana malo, Ala kana logo, kira hɔrɔma kama, ɲuman bɛɛ kama, sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɔ, kuma, i bɛ kuma. Isa i Kulubali.